Assalamu alaikum. Bitai ingaldo de mulo kanyashi minun ku silame ingaldo de mulo kanyashi umma. Kamala gana do yara silame me kamala gando question do mulo kanyashi mo. Ma fe to kan jabi nyera la ana ala chala. Ni ko rasulullah ta flata ya sabata alakum muhammadu mina jigni ke ka wayu siraka kabla qur'ana en kono. Hal la so e ku ni ko nun kala mo debno fiye kabla qur'ana en kono pa e ku ni fe kala makula. O Quran swanta lo la bishik ni fla yana bi baye fela ko Quran e jigina o jon jigina na ya Quran suram bi kononto ani ulun fla anani melekaw do jigina ni Quran e Muhammadu ka o meleke kelo no ya fo Quran kele kono Quran e suram fla aya besbane aya fla ko ala ko doni foti ona fona so ye doni min di amma melekaw da don tul la wi da do fode don tul la ni ala min doni mi la wul bo do o Mamadou fene ya fo Quran suram bi sabani nani aya biduru ko ni ne Mamadou filile o bi bonere de la mais ne kanane o bonere révélation de la fem mi fone kabla Quran ngono o le nga kanda sira ya o men ne ma yoro mi fene famu itaye mugo be o kraye ke mes saba an tan saba ye o me ko ne kele fene kono Quran son nane aya kemeni aya biworo ani aya nane ala ko Muhammadu ma kone kira tebene do ka boro bo eye ne mo do ta bo eye okma no do ta boro do ta ma bo eso haka bi do o muna kema saba de tan saba yi abora ro jime anu ya me o mo kilo no da ko Quran ngo ko kira mo gandu de to be drone to be akono okma na atom warami won ma ala de ipa meleka kuna ki pakira kuna hakeba sabantan sabayen vo doni ba nunu yolu ko fanye wa ala dunya fa Quran suran biworo ani kile aya wolofla ko de yibi gere kunto na do yere kunto na de mo min galo da ale alala wulu sigura tasmay o kuma yini galdo kema sabantan sabay awayu aborami adu bara ko kratik ma ko ve yen la kratik ma ko ve na do kuma na do la Quran de kono abke wayi Quran suran biworo saba aya nani atikma ko ve o kuma na kema sabantan sabay aboro jime ala dum wonde do fi ma do fi na haga borami ay jabi bako ba jabla inshallah otep débat face à face religieux kramo ko befu nyabi kramo ba manana sanfe kemo kon basité nyabi diamant noir la ni kramo di baydra ko ka foli di kramo toma kemo hanta amba den do isini ko islamaya kay ma yoro do famola ayle talon ko abora men fe wire ma famu ayde ma do yani nyonte anana afol anan fola ayl menyo alla famu ay tise ka famu kila foni menyo ma famu ko na kila la si aylma ona to muni fola butu sine ko ayle wo famu ikola ay tise ka foi famu o le problème di Mamadou yere ko akafsa dunya mo pedi ka beti abeti Mamadou yere flete Mamadou ka denje le soron ko den rumla alna katre den ko yere malagbe tabari kan ko densi mais adisa siaman bena den rumla ko le kan ko kadiza yi den worosron Maria were kunte islamadi ay ka ko ka momen keledi ko kafri o kele abiti Maria re kunte islamadi Maria ka den kele ni sronye den le trato ko Ibrahima ibina ye bibin loire moy beta iji la Arabie Saoudite le kawudi di ko Mamadou la kanu ko son ala ko son Mamadou ire bon son kelempe ta Arabie Saoudite jamana kan a bon son kelente Mamadou bon son te Mamadou den be foira li comme bien a den be foira o la comme bien dunya fait voilà ibina ye Mamadou ire demso kelempe mentre Fatima wole kelempe ka bon son tora dukoloka voilà a bon son Hussein ni Hassan wol flale tora dukoloka donc ibina ye wire bon son fana ye Jordanie fanfe mais ayre ça dit boloté lola moklina ka Mamadou ire bon son était mais a fonne ko adisi kala yire quoi Maroc ni Jordanie momen ka sa dunya mo pedi afle o dinke kelempe te do men sera ka bon son to o fana ko fedi ibina ya demso men ka bon son to dinke flato Hussein na Hassan fana to dinke wul fana bon son men tora wire boloté sela lola mo silabi a fola le ko abisi ka keire ko ka sa bedi c'est aborami ala masi mo men bon son na kandala ayre ko fe ala masi ko ke aw bitlantuni ka fo ma ko le ka sa bedi
kabako le quoi karamɔgɔ bamanan i yɛrɛ bɛna ye mɔgɔ min ka di ala ɲɛ bɛɛ di mɔgɔ min ɲɔ ma da ala bolo ala ma se ko o bɔnsɔn na kanda ɲasi ma a m'o la o bɔnsɔn na kanda a ma se k'o bɔnsɔn to o yɛrɛ ka na o ka ala yɛrɛ ka dugukolo yɔrɔ min ma ko dugukolo ɲɛnɛma le ala yɛrɛ ka dugukolo min ma ale yɛrɛ ka na bon yɔrɔ min dɔ kaba ala ma se ɲasi le ma ka mamadu yɛrɛ la fami na ka na saw ka se ka to ale la ale yɛrɛ ka na bon yɔrɔ la han o yi bɛnbɛnda ka bɔ arabi saoudite kɔnɔ han kɔ yɛrɛ sɔrɔ fo jordan ni maroc a yi gbolofinw aw le bɛna aw si han ten ka na fɔ ko na aw kɛra o t'i fɛ ko ala b'a aw lakanda a yɛrɛ bɔnsɔn ala m'o lakanda mɛ aw mɛn kan ko aw b'a fɛ ala bɛna aw le lakanda wa o tumana aw duma ala ɲɛ ka tama yɛrɛ bɔnsɔn kan wa a bɔnsɔn na kandabaliya ma bɔ ko parce que i ma kɛ silamadi non mamadu denw kɛra silamadi silamaya damina kɔrɔ zenab bɛɛ donna silamaya kɔnɔ zenab kɛlɛ k'i ban donna silamaya kɔnɔ abu k'i ban donna man kɛla silamaya kɔnɔ o ka tɛrɛ den fila le tɛrɛ ye zenab ni abu ni ɲɔgɔn tɛ zenab ka mun fɔ zenab ka fɔ k'a di furu sa ma umma ni ali o le tɛrɛ a bolo waati o la den filaw o kɔfɛ abu donna silamaya kɔnɔ o lako kɛra di o bɔnsɔn kɛra di a bɛɛ wara fɔ donya ɲafɛ le mɔgɔ kelen min k'i kun gbɛlɛya mamadu ma a bɛ nana kali dɔ o le kɛra abu lahabi de o le k'i kun jama voilà a yɛlɛ kuma rɔ k'o kɛra silamaya jule de i ka lɔ fɛn ma sɔn silamaya ma silamaya yɛrɛ ɲɛna o bɛɛ y'ale jule de n ko kabako danni a ma se ka mamadu yɛrɛ ka na famille protéger cogoya si la ala mɛ aw le bɛ nin si han ten ko u ka an ka jamana protéger cɛ ni kabako kuma di dɛ livre jeni mɔgɔ ma o la famille ma protéger dɛ ala o le bɛ na anw ka jamana le protéger sisan kabako danni karamɔgɔ bɛɛ fo ne bɛ dan yan. Otep débat face à face religieux sigida gale an bɛ kulu jamakulu fo k'a fɔ a ka cɛsiri la ani a ka wuli ka jɔ k'a fɔ a yɛrɛ ye k'a fɔ wolofina ye k'a fɔ wolofindenw ye k'a fɔ k'an ka taa kɔngɔ ma kelen danba kelen seba kelen faama kelen sira kelen jo kelen sɔrɔn kelen ko yan fɛn jugu ni yan fɛn ɲuman ko yan kojugu ni yan ko ɲuman ko n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i ka lemuru tigɛ a kan k'a bɛ fa dɔ ni ba dɔ de nɔ na olu fana bɛ fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ma se ka don min na an ko an b'an bɔnnaw nɔ na an bɛnbaw minnu y'an to yan kɔni minnu y'an to yan karamɔgɔ a ɲɛfɔ man di ko gɛlɛkansigiw don k'an ye maakɔrɔbilo de da gosi an bololangolo ma gosi an dalangolo ma gosi an y'a gosi ni woro tan ye ji b'an bolo ka fugulaw bɔ k'u da k'an bolo fila dan kɔ k'a fɔ an ma file min ci o ka sira di bulondalasigiw ma ko kalan ye an ma file o file ci manden kɛnɛ o kɛnɛ de kan k'o ka sira di bulondalasigiw ma ko kalan ye wolofinden dama dɔ tɛna taa yɔrɔ la ka dɔ to dɔgɔdɔgɔnin soli dɔ o k'a tɛna tɔ to filenba kɔnɔ fɛn na n'a ma ɲa ko tiganinburu la kuma ba tɛ ban karamɔgɔ dɔ tɛ nin ye n ko ne karamɔgɔ ni ne den ko dɔ tɛ nin ye n'i b'a lakale i kana maloya duloki sɔrɔ a la i kana kulusi sɔrɔ a la i kana sabara sɔrɔ a sen na i kana fugula sɔrɔ a kun na nanga dɔ d'i ma ka taa so ne den ne karamɔgɔ aramɛ sun k'i fo ka segin k'i fo ko i ka ɲɛ ma sa i ka foli minɛ fo sanfɛ legelege la ye i ka se n'a ye fo kantigi ka bulon kɔnɔ k'a fɔ ko foli sigikanw de don ko maa de kan ka ɲɛmaw fo ko ne de ye kɔma ye nin waati in na ko kuma ko n bɛ ɲɛma bɛɛ lajɛlen fo débat face à face kan
mandinga ko to fo e kare kama an fawfo kamba fo kan corona ndo fo amande ke karamo fo kulu ko ton nangara baw kan korake de kote ko nangara kulu ko to e ko anga fereke ko anga nangara ba yini ko farambulo dala de ko kambe kulu ko to fo amin nangara baw fo duga masaje mbeti go e karamo ko do bet nangelon so ka wodala ni ne karamo ko nedde ne be tayme ka dayro soro yili fe jugo men ne be ga fo bamananga mi fono na ni ya soro ika meni ba me ka dayro soro yili fe yili singa mai kan la meta karamo ko ramesu ngoni ba Allah kale na ma ke chewar banyana e ki yili singa mai kan la meta ate qur'ana kono ko ngwate hadisa kono bibulu kono fente kana yini arabu dofo kono ngwa kera njole nye wale de nyana njole la amake chela ko amake musola mame dugu bolon fe wajuli kala mani nye fo de ngoni nkera nyere de la yero tiya da nyere de karamo wara mesu ni min sirana focho go wora nyina la awo dominana almami kametu biye koy ngoddo minana wajuli kala kametu biye ngoddo minana kabe dukono chebi siga nyona foga tu ke ka jama soro ka boku yira sa ko chaw na teta bro kele yira de ka pewde o do na to da meto rete nga meto rete nekra mo nedde ni ba Allah kale file lay ka buruke ka fiefe a meto te mande no do ni soludo teto to file ma ko no kama ngara mo fo na mba bora amu muyini dugono en ngona mba bora ngwami muyini dugono ko tante mimi ko ko atara wan amba ko de ngwadde mba ko kramo amba voka suna tele de jana ko arabazu nindine flan ye barada wulo findeka Allah kale mandi ko nyedo kramo uye barada West African fononga arabu kabo fo kangu musala fo bi Allah kale mandi de ay Allah kale mandi ka fo ka kera kunu tede hali biya bi ka ke ege sigi ga lo ege ko kangu musa tarani miye lagale baga juguni lagale baga nyimanga fo ko ne ego loje ani mi ga tani miye bi milliard bi woro ni milliard kile français fa teni yo multiplier par combien d'années ego ani kangu musa la want na tanjo katikati la tise penalty ma onga aywa amiga kangu musa dogo ya ga fran yere ka penge kangu musa ta ke parce que kemeni tandurna haya folo majigi kangu musa nyana na madala hali haya fulana kramo ni kangu musa dola mara kangu musa on tlebe na dron basi dun jelu gere lela no lo be min fora arabu bu goloba kene ma lo funo mine goloba blo kono olu era folo de u nujuruta kulu bora surakata bunu malike la go surakata gine arabu ga surakata ni moru beta dongo do akana to gata ka to ere nyamakala ko mande ki bora surakata bunu malike la ko ni moru bu ga avion ta domina akana to gata ka to ere o koro ya ano lu de nana yo ve aye fere ka anu gata yo ve kadaka aw ba do pere nimba muruko ni nta yena bo ni marfa jalanta ka yala ni nta bo arabu wati jane ken na nyi kono nga che ga sengen na ka soro ku kunu kala ta ku tilenga be nyi de do ma o kera nyi bela jele nyina o ga done gelo ya fo chuko mna ni bi fa mo do funon to mo ya kono ka abla ka fo ko daba ko mino nyini ni ke ka fo ko mo dana ka bo daba odera olu ga doni sira la tigela olu funa mi mo ya sigi de fo ka ta daba tamashin ye mo ya kono hali bi kwa o ko ira nyina ka fo ko yu ka prevuye olu funa mi na fo lo bawde do dafede olu funa e je kulu bawde e koy dino bubulo tombu bulo
parti b'u bolo jɛkulu b'u bolo olu ma fara nɔma ye dɛ karamɔgɔ dɛ u ko fɛn min ma ko siyansi kabu yɛrɛ y'a da don yɔrɔ min na olu y'u ta da don ni fadenya de n bɛ taa k'i to kabu ka ɲɔgɔn ta ka to daminɛ yɔrɔ la nin yɔrɔ in yera ka bɛn yen de ma n karamɔgɔ sɔsɔbali yɛrɛ la bi n'i taar'i sigi diɲɛ dɔɔni kɛnɛ ka diɲɛ dɔɔnikɛlaw senkɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔninfinw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ hali mɔgɔninfinw bɛ jamana kɔnɔ hali bi mɔgɔninfinw bɛ diɲɛ kɔnɔ hali bi an n'u bɛnna tile kelen na an n'u bɛ tile kelen tila a bɛ kalo kelen tila a bɛ gun kelen de tila la olu ka danaya kɔlikɔli olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka muru ni marifa ta u badenw nɔfɛ u manipulela o ye ka hakilina ye hali n'i tun seginna ka taa f'i ka ko daminɛ yɔrɔ daminɛ na i b'a sɔrɔ dɔw fana tun b'a fɔ ko manipulation don n ko de y'a kɛ dɔw ma sɔn lipaduna ŋana minnu tun bɛ yen nin nɔ n ko lipaduna ŋana minnu tun bɛ yen i ko m'anw ka kiraw n'a ɲɔgɔnnaw cɛ olu y'a bɔ ni kɛrɛnkɛrɛn ye ka tɛmɛ kira yɛrɛ la peep olu ko non jo i b'a dɔn n'an ye kɛlɛ in kɛ n ka cɛ kuma o kuma n'an nana e b'a essayer k'an bolola sɔn de e ma mati in faamu e n'i ka jamakulu fitinin de nana se Madina yan e nana sɔrɔ an b'an ka bingali la an b'an ka gangsɛriya la an gangsɛri dama farala ɲɔgɔn kan ka équipe former an bɛ taa an ka bingali kɛ mais n'o bingali nafolo nana dɔrɔn e bɛ sin k'o minɛ maa dɔ cɛkɔrɔbaya de b'i kɔnɔ wa ou bien hakilina min b'i la sinon kuma min b'i da nin ka cɛ k'i ni Ala bɛ ka kuma o ye n'i nɔfɛ mɔgɔw ka faamuyali de ye min b'aw ni cɛ dɔrɔn o ye ka nbamuru ta ka taa bin wali jamanaw kan ka kana ni kɛlɛtɔnɔ ye a bɛ tila nka ko in bɛ cogo min na n'i ma bɔ ka jɔlen fɔ an ɲɛna an ka cɛ i ka tilan cogo nin an tɛ ka faamu ko jɔ y'i munumunu kulu kɛrɛfɛ ka n'i jɔ de n ka cɛ ko wayi ko parce que n'a tun bɛ k'a fɔ olu ɲɛna ko waawu jiginna k'a bɛ ka kuma ko jo gɛlɛn minnu bɛ yen olu b'a lajɛ ka yɛlɛ ka taa quoi bon ko kɛlɛtɔnɔ nin ko Ala ni a ka kira ɲin yɔrɔ quoi donc a y'o déterminer n ka cɛ jo gɛlɛnw de bɛ yen ale nana sɔrɔ gangsɛri kɔrɔbaw de tun bɛ yen nɔ olu dɔw de y'a ɲininka tugun quoi ko jo i bɛ bɔ de i bɛ fɛn fɔ an ɲɛna min bɛ faamu Ala n'a ka kira ɲin yɔrɔ o kuma Ala ɲin yɔrɔ kira ɲin yɔrɔ Ala ta in b'a lasɔrɔ cogo di o ɲɛfɔ an ɲɛna ta ban ko wayi ko ka d'a kan dugu yatimɛw dugu cɛkɔrɔba dɛsɛlenw olu bɛɛ de bɛna dumuni kɛ ale ka so o de ye Ala ɲin yɔrɔ ye ko in na n ka cɛ manibaw fana bɔra dɔrɔn ka dugu bolo minɛ k'u ka dugu cɛkɔrɔba kɔrɔba fɛn o fɛn bɛ yen dumandun ka di fɛn o fɛn ye sa k'o bɛɛ k'i kun da a ka so kan parce que wari min b'a bolo nin a kelen ta tɛ an ka bingali wari de don a yɛrɛ ko k'a ka Ala ko Ala ɲin yɔrɔ ye yatimɛw ni fɛnw balo nin ye donc a ye bɛɛ cɛ ka taa a ka so ye cɛ du nana fatu ko jo taara munumunu kulun kɛrɛfɛ a nana ko k'i b'a dɔn ko in bɛ cogo min na ko Ala ko n'a ye dumuni kɛ dɔrɔn ko a ka fɛɛrɛ k'a ka n ka du karamɔgɔ Aramɛsu alimami ninnu ka Ala ni a ka teli kuma dɔw la dɛ n ko alimamiw ka Ala ni a ka teli kuma dɔw la dɛ ko bon ko n'a ye dumuni kɛ dɔrɔn k'a ka jɔ ka du bila quoi lipadunaw ninnu fara man di ɲɔgɔn na karamɔgɔ n ko lipadunaw ninnu fara man di ɲɔgɔn na Manden n karamɔgɔ a kɛra nin kɛnɛ in de kan débat face à face sigida gale an karamɔgɔ n'an balimakɛ Alhaji Musa Mara Nouakchott Mauritanie karamɔgɔ Aramɛsu Musa Mara tun bɛ ka kamalen min ka ko dɔ défend ta ka yaala kuma dɔ la 115 haya fɔlɔ nin kan internet ko a ye kuma dɔ de fɔ nka kuma in ni sura nin on dirait u fɔra ɲɔgɔn kɔ numéro la quoi Musa Mara y'a ta ka yaala n'a ye kuma dɔ la a sera n'a ye kulu min kan n k'a ma n ko Musa Mara mɔgɔ min kumakan b'i bolo ka yaala nin n ko nin ye ne den de ye nin ye ne den de ye fo ka su ko fo ka dugu jɛ nin ye ne kɔrɔmuso kunnan den de ye
Ramesu karamɔgɔ Ramesu ko ni ko hakili mama ko karisa bɛ Bamako kana ɲininkali wɛrɛ fara o kan n'a bɛ jamana min kɔnɔ sa a bɛ Mali de la kɛ maa o maa bɛ sɔrɔ Bamako bɛɛ bɛ Mali de la nka maa de bɛ sɔrɔ Mali la k'a sɔrɔ i tɛ Bamako karamɔgɔ n ka segin kuma in kan n ko n'a fɔra hakilima ɲɛna ko karisa bɛ Conakry o kɔrɔ ye a bɛ Guinée de nka mɔgɔ bɛ sɔrɔ Guinée k'a sɔrɔ o tɛ Conakry dɛ karamɔgɔ y'a ɲɛ Côte-d'Ivoire sigibaga bɛɛ tɛ Abidjan koyi nka maa tɛ sɔrɔ Abidjan i tɛ Côte-d'Ivoire kɔnɔ dɛ ko b'o cogo de la ka taa karamɔgɔ a ɲɛfɔ man di dɛ nka n'i bɛ ɲinini kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ i bolo ma ja yɔrɔ o yɔrɔ n ko ɲinini min k'i fa ye i ka ɲinini min k'i ka kalanden ye wa ne yɛrɛ bɛ k'o de kɛ n yɛrɛ ye k'o kɛ bɛɛ lajɛlen ye ɲɛnamaya in kɔnɔ wolofinya kɔnɔ k'an ka hakili de ka se sɔrɔ a sɔrɔlen tɛ k'an ka sɔn an ka labaara de baara kɛnɛ kan karamɔgɔ ko i ka sɔn a ma ko ɲɛnamaya ani saya ko wari ko n'a ɲɛ don k'i y'an ɲɛfɔ de ni dɔ tɛ yen dɔ tɛ yen kuma tɛ kɛ ka maa lasira min ko banna ha karamɔgɔ Aramasu mun an ka jɛgɛ bɛ jira o dɔ fɔ ɲɛna karamɔgɔ ko jɛgɛ bɛ jira o don de b'a fasa kan karamɔgɔ ni dɔw bɛ se ka taa nin na k'a ɲɛfɔ an mɔdenw ɲɛna n'u bɛ se ka minɛyɔrɔ sɔrɔ min na k'u k'o minɛ k'o fara o bolo da la karamɔgɔ ni minɛyɔrɔ t'a la a kelen kana bɔ bulon da fɛ yan dɛ a ka dasi boloko la ka saba dɛnɛ na karamɔgɔ a ka gɛlɛn dɛ karamɔgɔ a ka gɛlɛn dɛ mais jamana ta ka gɛlɛn ɲɛnamaya kɔnɔ ne faso manden Mali karamɔgɔ ni o dogodogo kɔnɔna dɔw bɛ yen n'i y'olu dɔn ka se hakɛ dɔ ma n'i m'i kɔlɔsi sigida la n'u m'i kɛ fatɔ ye fewu o bɛ fɛn gɛn k'a jɔ i la i t'i yɛrɛ dɔn min n'u bɛ fɛn gɛn k'a jɔ i la i t'i yɛrɛ dɔn ni min ye Aramesu nin ye n kɔrɔmuso den de ye Aramesu ne ka kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ma furu kɛ joona a sɔrɔla nin kamalen de nɔfɛ mɔgɔw ka kuma ne ma kalan n bɛ tunga fɛ nin ye n kɔrɔmuso den k'a fɔ nin ye n kɔrɔmuso den de ye n ye min denna ma ta ka fɛn bɛɛ kɛ ne nana tunga fɛ c'est-à-dire jate min bɛ ne yɛrɛ bamanan bolo nin ye ne yɛrɛ woloden de ye a b'a hakɛ to dɔ de bɛ ka n wele quoi k'a fɔ jate min bɛ ne yɛrɛ bolo nin ye ne yɛrɛ woloden de ye n ye calcul kɛ n'a ye o de la san 10 ni kɔ Gabon dans mon tout kabini n sen bɔ an ka dugu da fɛ don min na n'a ka calcul b'o de kan karamɔgɔ fo kana se ne ka sini sigi ma ne bɛ to ka weleli kɛ jɛ ka fɔ don min na ne ko maliyɛnw ma k'an ka nin dugawu ko in dɛmɛ an ka don mɔna ala an bɛ guana de fɛ bi an bɛ nanɔgɔlan de fɛ ko est-ce que an ye to sɔrɔ ni fɛɛrɛ min ye n ko an tɛ fɛɛrɛ k'an ka na in fana ɲini n'o ye ba nin minnu fɔra anw ɲɛna ko dɔ ka na delila ka bɔ sanfɛ ka na n ka cɛ n ko an tɛ ninnu kɛ sami na waa ta na an ta ɲɛɲini yan karamɔgɔ Aramesu maliyɛn ne bɔra dɔw sera fɔ masa ma nin ye ne wele o don ani ɲɛji i bɛ ɲɛji min dɔn dɛ ko fɔ k'an sira ko ne den ko a kɛra cogo di i Tarawele i ɲɛji cɛ mun bɛ yen a ko bɛnkɛ k'i ma dɔn i ye kojugu kɛ nin ye sa ko ne t'a dɔn k'a fɔ ko jɛ ka fɔ ka nin tunkaran
nge message ne ko Mali fan bɛɛ de bɛ nin mɛn wa diɲɛ bɛɛ de tulo bɛ nin na mun kɛra ko ne b'a fɔ ko duwawu tɛ tiɲɛ ko ne b'a dɔn Maliyɛn ka danaya sigilen b'o kan ale yɛrɛ filɛ nin ye ne bɛ ka fɛn min kalan n'o ye philosophie ale yɛrɛ ye philosophie karamɔgɔ de ye bon ale ye professeur de ye bi université la fɛn sanfɛ kalanso la n ko ɲana bɛnna a ye furukɛ a fana kɛra denbayatigi ye ani muso 2 ko mɛ ko ne man ka nin kuma qualité fɔ bɛnkɛ n ko kuma e jɔra an ka ɲɔgɔn faamu n ko ne de Adama e dalen ma la k'a fɔ ko Maliyɛnw bɛ ka nin duwawu min kɛ nin ko tiɲɛ de don a ko non ko hali ni tiɲɛ tɛ mais c'est ne pas des mots k'a fɔ ko i b'a ni jamana ka réalité n ko non jamana ka réalité ko t'o ye jamana ka n'a kɛra mɔgɔw ka réalité ni ne ka réalité tɛ ne fana ye min ye ne bɛ ka min vécu bi ne ta tɛ ko n y'a kalan ko ye n ko ne bɛ ka vécu ne sigilen filɛ Sini yan de san joli n bɛ Sini yan n bɛ ka Siniwaw ka ɲɛnamaya n'u ka taabolo min ye quoi c'est-à-dire o n'anw bɛ diɲɛ min kɔnɔ dɛ n dɔgɔ n den est-ce que i b'a dɔn sokɛ san 7,000 boli i tɛ se hali a sera mɔgɔ fo yɔrɔ la n ko bon tiɲɛ don se o se bɛ ne ka pouvoir kɔnɔ ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ kan ka fɛn o fɛn kɛ i woloden i b'a dɔn ne y'a k'i ye n y'a f'i ɲɛna i furadama n k'i ka kalan ne ma kalan regret bɛ na n k'i ka kalan i kalanna bi f'i kɛra kalan karamɔgɔ ye bon ni hakilina minnu bɛ aw fɔlɔ na en tant que kalan karamɔgɔ est-ce que aw bɛ sɔn ka réalité fɔ jamanadenw ɲɛna point d'interrogation donc ce qui veut dire que a bɛna baara kɛ ni diinɛ ko de ye ka jamanadenw lafili en tant que aw ye fɛn min kalan n'a ser'o ma fɛn o fɛn tɛ taa diinɛ jimi sira fɛ aw b'o bɔn ka bɔ a la hali ni a sarabagaw min bɛ k'i sara hali minisiri ko k'i k'o fɔ i b'o bɔn ka bɔ a la de n'a y'a kɛ ten ka taa o bɛ tomi minnu ta ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ dɛ n'an ka denw taara diɲɛ kalanyɔrɔ la o fana tomi nɔ de bɛ ye u ka kalan na u bɛ dɔn o de la ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ ma mɔgɔ tɔw b'a dɔn k'a fɔ ko donc ninnu bɛ nin matière kalan nin ɲɛ de ma ninnu tɛ nin yɔrɔ kala mara nin dogolen don ninnu na la ninnu tɛ foyi kalama nin na cɛ kama la an bɛ ninnu min b'an tɛgɛ kɔnɔ o ye ɲɛ dɔɔni de ye o kɛnɛ kisɛ diɲɛ kan a dir'i ma cogo min na n'i bɛ fɛ ka a baara n'a bɛɛ lajɛlen de n'i bɛ diɲɛ ko diɲɛ bɛɛ de ko kɔnɔ o y'a den ma cogo min na e tɛ se ka na a lɔjɛ k'i b'i ɲɛta tigɛ ka bɔ a la k'i b'i sagona ta t'a la o tɛ bɛn a ko rɔ o e t'a kotigi ye o karamɔgɔ e t'a kotigi ye o tɛ bɛn a la n ko ne den ko min ni daba tun kana se ɲɔgɔn ma i filɛ ka se o de kɛnɛ kan quoi n bɛna kelen f'i ɲɛna n tɛ k'a f'i ɲɛna k'i ka da la dɛ kɔsa in na n y'a ye i donna diinɛ na paraka ɲɛ b'a la i taara i yɛrɛ sɔrɔ fo kiraw ka bulon kɔnɔ i ye wurudi ta wa i ye wurudi bila ale de bɛ kɔlɔsi e de b'a kɔlɔsi ne t'a dɔn n ko ne kɔni bɛ k'i lɔjɛla ne ka fɛn na diinɛ ko la ne bolo chacun a son choix ne yɛrɛ bolo ne k'o kuma an k'o don baro de nɔfɛ a ye ko dɔw ye olu fana ka ko ra a y'i sen bɔra bon o waati de ne bɔra jamana in kɔnɔ yan ka taa Sini ka na Mali la ne nana sɔrɔ a donna ninnu ka tɔn na n'o ye Sadu ye mais ne tɛ nin Sadu ko kalama o waati la mais n'an taara an ka dugu kɔnɔ a tɔgɔ bɛɛ da parce que a taara ni ko dɔ y'an ka dugu kɔnɔ wahabiyaw bɛ yen sirifikɛ ka mɔgɔw bɛ yen a yɛrɛ Mali bɛɛ b'anw fɛ yen kerecɛnw bɛ yen église b'an ka dugu kɔnɔ misiri 3 fɔ 4 bɛ dugu kɔnɔ nka ale taara ni min ye n ka cɛ o ye alimamu ni alimamufalako bɛɛ kɔnɔna kan ale tɛ selisi gindo quoi seli fana n'a bɛ seli a bɛ selikan bɔ kɛnɛ ma lansara n'a bɛ seli a bɛ selikan bɔ kɛnɛ ma bon ni karamɔgɔ min nana a donna Sadu ka tɔn de la bon mɔgɔ min don denkɛni min don a hakili ka di dɛ tiɲɛ na a hakili ka di
hakili kadi hakili sigilen don ni mo min nana kibina fe aben akane kuma nunda mine kwa ala manin fo ta qur'ane kono suran nani haya mugani sigi ta qur'ane kono suran duru haya kono to ta qur'ane kono suran bisabani kile haya tan nani donc anga almame nunu lu o katelo lu ma kwa ani madrasa karamo munu mo nga dugu kono do katelo lu ma o bo dugu mo yere jigi be fen wo fen ganga je dugu mo ya nu yo fen suga bla la nga je aba wolo yen ka ben yana ni doni parce que abe minu yere fo yale je ko doni bi ko fe ko so fo ga surande to ta de ajigina mungama abajuru kyemuye anunjuru sirileme muna anga telo ma ko kele yo nunjuru bla nyaka telo ma sisa donc aye anga dugu na bonyani aye dugu imbe la jele hakili chama doni quoi oye 95 la fin ka do 16 la nana ne ya nyininga ko benge ko fin étape de quoi donc bi ale rabi romna ale ba étape laban de la sisa quoi ne ko étape laban ko ay ngoy jume ko ye ko sadu bonne ko hamadiyaw wala ko malla ko ni be do kala ma hamadiya kura ko lu ni hamadiyaw de ta suru ni quoi ko sadu ko ka bomi no ko mi ale ba don yire ko nyini ni ko mbo nyini nena o ko fani viber ko nana yanga dugu ton sigi dara sura kira mo way ya dara sura kira mo way bega ma mo adama onde go ikane mkoni ngite nyefole ganya mi famu ganya iseli ga mo telefone ya ko ala ma fo ni ma son qur'ane surantan nani aya mo gani seli okay woni be beni tiedo ga wajulu ye ko bari ha wa ko ya karamo ere ndura bari ka jolo la mbuye nyo no fe ya la basita ngonde ngumi kele mi nan diga fi na ngi ga dala de me ba do mandimbe aw ga tonyo na kala wandu ko jolo te no ema inne yo wendo mi ma bo ki sira dire génération la ngono de yen galon de tige no ni avant dire génération de ga bo Iran dire génération dale mboka olu ba fi ko naka die sabari kono ya famu ko naka die kana kulushi yere domble yere fe iga nyana maya be la jele ke ma fala ibado min olu ta fewa iga nyana maya kono iga segata Iran dugu kulo ka ki sino to esi kelendro ki ga muso sinzango kwa kuma bana pep olu dalemba ko kana selitara suntara ngota santin ki yosa ete adon ngubi nyongo kana Iran ta ya tola ya mine na ka doni na che asro che bawde be ay minu fronda tu utaro munu ko to be kana senna na tora min dala bana ki aw be ka bo Iran de gulama de dennu ngoni be juwe Iran de karamo ambo donga to mayere ngomba donga te mayere ka ni foringena kala bando koni asugu be soro romina ngone be joande na senna ma kana filiki ka kwa so do furundora de hijo amene wala be bani ibe tomne ba tonyere ay ngobbe ko tara de ba nyere don apara amadu bare e bi nyewere do atola nyefe ko nyefe chugo de ngeki de isin na do nyefe nyakura ngora mo aw ba bla yoroni na cho gulama de ba tayde aw mi ye duru yela ma nyebe yana ka ga bi duru esi nyele kene ki se je ka be jo ne ano ale libadu champion de ngolu badu kene ga ale champion ba do de ngulama de ko ogama iramina dato arabu la ni mu ima ya ngo itate femi ngi tate femi nigi bo tigi yake
ni ma kɛ bingalikɛla ye diyagoya don arabu b'a dɔn ta tɛ fɛn ye o arabu b'a dɔn ta tɛ u y'a sɔrɔ bingali de la wa ni mɔgɔw k'u bɛ sɔmi sɔrɔ kuma o kuma f'u ko bingali kelen de ta ka diɲɛ sɛgɛrɛ voilà nka sen na de y'a laban ye n ko a dan kɔgɔsi de ye sen na ye o ko min ma ko suka o ban sen na de suka 500 nani ale bɛ ko caman bɔ dingɛ kɔnɔ k'a yiri la kɛnɛ kan i k'a dɔ fɛn min ka f'i ye n'o don n'o tɛ dɛ n ko ne den o gulama de ye fɛn lamaga Europe dɔɔni kɔnɔ n ka cɛ i y'a faamu ni kufa tun ye marifa in da k'a lamaga n'o ye est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ n ka cɛ k'a ni maa si tɛ ni bɛnna kiraya waati ma jamana min kɔnɔ n ka cɛ f'i ko nadon n'o taabi n'o taabi n'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ko kɔngɔrɔntigi bɛɛ tɛ donso ye manden dɛ ko ni sen don jira ye maa min kɛ boso ye ni y'i sen bɔ a t'a wele ko badala cɛ jɔlen o t'o bannen n ko n den n'a bɛ wuli k'a sɛbɛ don faso ma a ye wuli k'a sɛbɛ don n'a tɛ wuli k'a sɛbɛ don a ye wuli k'a sɛbɛ don karamɔgɔ mankan dɔw bɛ sanfɛ yen nɔ n ko mankan dɔw bɛ sanfɛ yen nɔ e k'i ye min kalan n ko n'i k'i ka danaya don i dalen bɛ min na fewu mankan dɔw bɛ ka na e b'a dɔn o tɛ kan la fewu ne t'a bɔ yɔrɔ dɔn dɛ n ko ne t'a bɔ yɔrɔ dɔn dɛ mais o tɛ kan la n'o bonya ne hakili ma karamɔgɔ i miiri Inde la sa Inde kelen bi ani Afiriki jamana 56 de b'u da ɲɔgɔn na jamana n ko tɔn de tun ye Inde minɛ de pour que Inde yɛrɛ ka tigɛ ko in tɔra k'a dɔn k'a fɔ ko non nin tɛ sɛbɛ ko ye pewu an ka nin bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ pewu Inde y'a dɔn mun na guerre mondiale min kɛra diɲɛ kɔnɔ guerre mondiale tɛmɛnen anglais taalen cɛta la Inde anglais ye cɛ o cɛ ta k'u recruter ka n'u bila kɛlɛ la u y'a bɛɛ recruter Inde ka silamɛya banbalen bɛ Inde yɔrɔ minnu na quoi donc kɛlɛ banna ko bɛ ka développer Indien nan'o de faamu k'a fɔ anglais taar'u ta yen nɔ cogo di donc anglais y'a dɔn ko silamɛya ye barbarie tɔn de ye c'est pour ça u taar'olu ta yen ka t'u bila barbarie ko la qui ne leur concerne nulle part européen bolo anglais sina ko Indien sina k'u sen da ko tɔ kan k'a ba pewu jamanatigi min bɛ yen sa ale kɔni den kɔni tɔgɔ da ale tile la dafurugubani ni filɛrebaniw na ayi k'i na taa jamana wɛrɛ papier d'a ma Inde papier tɛ 1 milliard et quelques d'habitants a y'a minɛ ka tila k'a fili de ko mɔgɔw b'a la bɛɛ ɲɛna bi Chine ta kɔnɔ kɛra an bɛɛ jɔlen ɲɛna Espagne ta bɛɛ bɛ dɔ kalama o la karamɔgɔw nana Maroc minɛ Marocains na cogo min na bɛɛ bɛ dɔ kalama nin na u y'a monter k'a monter kodɔnnaw de sɔrɔla sisan minnu fana b'u sigi 115 da nin sanfɛ u ko hey le royal famille a bɛ ka min yɛrɛ fɔ n'an ye jate yɛrɛ minɛ o ka jan aw si bolo yɛrɛ se kuma ye kɛnɛ nin kan aw ka ko ni an nkalon ka ca n'a tiɲɛ a bɔ k'aw ɲɛfɔ mɔgɔ ye ka o cogo di ni mɔgɔ min ye sɔmi sɔrɔ i b'a fɔ ko Asan den nin de sɔmi sɔrɔ ka jamana daji k'a nafolo ta k'a don misiri kelen na k'a tɔgɔ da yɛrɛ la jamanadenw tun wulila kɔta in n'a den nɔfɛ o de la i fa ye nin kɛ mun kama e cɛ bi a tɛ se k'a fɔ k'a ni o foyi de tun bɛ ka waso ɲɔgɔn na ko basiligi ko k'a bɛ ka diinɛ de dɛmɛ diinɛ dɛmɛ arabu yɛrɛ bɛ k'anw mago san marché kɔnɔ cogo min na arabu ye ka min don anw ni ɲɔgɔn cɛ hali anw na Algérie ka dɛsɛ ka bɛn sanfɛ arabu ninnu de nɔ don donc an bɛ tila k'an sigi ko an b'an ka ɲɛnamaya kɛ ko arabu kelenw de dɛmɛ diinɛ ko kɔni tɛ i fa y'a kɛ min kama tɔgɔ kana tunu dɔrɔn de n ko denkɛ in y'a dɔn cɛw wulilen n'a tɛ se ka kunbɛn a ko k'u k'a to yen dɔrɔn k'a bɛ taa Mali bɛ yen a girinbatɔ mana Mali la a mana sotelima minɛ ko k'u ta ye Mali ka télécommunication n ko a mana minɛ k'a kɛ Maroc ta ye Maroc b'anw yɛrɛ ni dɔɔniba cɛ wa ne ma dɔw la diɲɛ dɔɔnikɛlaw minnu yɛrɛ b'a dilan minnu bɛ ɲɛ dɔn a la
nyebe tilemine iba dolu de maka doni soro no fe e minu ye reparateur ti ga fen dolu mo nga kana jigi mo gorela de kirana mantoni ngwa kana jigi chela kana jigi musula malion kirana mantoni no do oni kunun ta fori na ni ko ki manye famona o ya almami kime duruni ko min blagata olu nana ebo kelendu ngodo bulo ngom marako yolu shori gata yoro mena ebo kelenta yoro do kramo hanga to boro la ka sonde me etlo tanga ministru kulega na halbe ko jama ko wora binata o mo wora de ko bu kuno ala ko ngoni deble ngo ala ko en deble nimma ko kibina malien kala ala ko na nena fongo kiye la mamunu hono mbara sa na so musoro ka foko o kuma domina na an fle min gana abna foko ni bet nyen galoye ka kiye ora bofu ngono ka dawa ono gran galoye o kuma okoro ye on tanga nyini fesoro kramo be mabla ka sigi ga beri sade sino kiere la maroko kana ka abna ala ko ora nya fo malien amba fo dokero la sakoi ka fo dokero la o nyo siraira ndina hedonye euro ngwa fo na tamu o nanado mugonyo ngoni mugo ba kurana ya samakata ba samaka jige ba fo abi yela bi jungo ngonde ngonna nga do baro shigoro ya do betengelon soro ba wudala don nde ngoni nde tokera doni yere kene kade nga fonin to tokera doni kene ka ko worable ne biki to kapatura ka tigere nyinga ko jode manga me furo dalai ngomu go ba ko ni anywana ngalo flate maleo bro ako ngi kana sigara bro nin kemeni mugambe no kemeni tan duru bedla na sigile ni nade amba adla mbago do amba adla ngundo amba adla hagelina do anye minu ga yele ko ekunu wolo de na lefle ga anye resiri juru ebe ka juru do anka na kan siri teo awo abika ga mbe na ngoche bakele mbe no bi otura dendena kato kerefe dela ndaka na do kura ndife nga yenna nanta fo nanta keta nanta donda nanta bota ni nunu ye somisoro afara ku keto do kankele ne toy ngonu ye somisoro afara ku keto do kankele ne toy nunu mba ndonga temai ngu ba ndonga temai ebe fon fen doga awo wale Kebenna olu ni bemba be ka barake ngache atanu fula ni chen ba katla ka jala mugo bile ko jani ngo chebenna kramo dunumba fo kene ngo dunumba fo kene tegre fo la manja apolo wuli la manja ayi karamo do ma da sodala o bi senyo ma le ngolu ma da sodala fo tu kisini ngolu adlana duba kono chugomna o tamashiya kelo ndedo fanga du ngona iku ngoro dai ga adlana duba kono chugomna fo kalfa tanna no fe ejibiti on dado atani hage na me beso on ngade mana kono karamo kele ndo halibu fula go halibu fula amen nansaro de kele nansara kele de besina nansaro de andunta nansaro de ambota nansara mun abu go kele o nansaro daga wili tiri maroko de awo olu de ga kalande maroko olu de ga chide maroko malien ko amisa marocain nofe marocain amisa nofe marocain amisa nofe marocain fono ngabe européen amisa nofe européen amisa nofe européen amisa nofe oh obi famu chodi ngo bi famu chodi karamo o koni yu chogo yoro soro ne ka jamana
nguyu chogo yoro soro ne faso kono karamo nambe nyiro de be faso ina ute boka nyiro irana sa karamo wana mbede nyiro be faso ina ute boka nyiro irana suno be kan ni forani ni ko mi kele tono tlali haya jigina do mi ko azero de keneka ngonde mi fienta fi ga dala de nga ni fenwo fen kan flima ko kala lil kallahi kala rasulullah foga ta do simersite kono bagdadi iraki ngoche kilinten na mi yeddani ke mi nyedo ala o kilintara ni bedda men nani geri oni bingali galode ko mi nyebe kufala chugum na be mali kono woite chedo mali bemi mi fariya ka kufa wele ko ngansiki ka kuma pati abika kuma minga ubebe ni yoro do akono ube wafo ku bi fochugo wore de yinana teme chugo yinana niga kugo de ni sera makurana ko ibi wale nyeri kak tisuma wele o shidze ka ko ko silame de o sera de ka ko silame kadaka tomindo foi temo ko bora fo ko kele ayika ni miri foi la nyana maya kono jugo jugumana ko mimi mani fi mbosila me na ko kele o ko kele hono nyere re madonde kadaka ne demi flani ara meso ningo ko boli tere nunu nga toko ko boli tefu ko hadise ko do nunu numbilama demisanu so do se naga teli tere kaide ngom mande ngono be usene ga telinde ko sadu ko munu ngogo qur'ane ni hadisa ni qur'ane ni bible dron ko nga ko hadisa ko si sentara nunu ga telinde sadu ne kara mo be nun don ko sobe lonna jabate ko ni ale be nun don de nunu ga sogere ko ni manga teren nun ga bagasa nga nunu honon kara mo bu ko kana ok Muhammad no to ko kara ko ngone de akara mo ba soro e bitla ka boka nyefo na nunu mi yele na étape par étape ko ka ta bo ko ni kono de ngubi se yoro la o kala nga ngibo do wa fi ko qur'ane re dan fin de ko mi an chugo ko ngoni yo mine dungo do ngache o dan fin o lu bitla ko fa ngache qur'ane mi go lu yere de ngi amati fa mo amati ke ko so ba wa fi ko qur'ane ko papier intérêt et comme aidera fle ka bulu ni somna fo ça papier intérêt non papier intérêt ko qur'ane yire dan fin de iba fo ko an tugo ni ay ko garder le no o dan fin na ma de ko me ko papier intérêt oni sonoma génération midda ko olu ba fi ko lu mo ka de o dan fin de fa olu yire de qur'ane ni ko gi ya fa mo wa domina ngaje ala be bodo fe kamo kana to iga somi soro nunga ko ni ye somi soro ala ibe tade sa nugo go blo date gosi bolo nya kele ngoro iga tan ma na boy ni kale ga soro dai se ga me ala go bena do fi na nun te chugo ya kele akoy bene wala e ngwa taba na anta kan o karamo wa ne sadu no fe baganya nga o ndale me bena kan video ni ebi arame so aka ni video ni mi kan ngaba ko ngade nyaadi ndirgen do ma yango ka la ngoni mi kan tabo ya donc ngiba ye ga foko ako o misali ni atekule kadaka agara chugo jege kile o ya jege do progoto la chugo do ka sigi o me mare mata aw ga kenen ga kana nya fo ba ale bi ga misali ndi iko ma bu ka don la ba kenen ko de nya fo fa kenen soro ko ni kenen la koni mata ye tise ga don nga bi fa fo kiraw bi do nyenda na ni kiraw tale mi tara chugo muna kana ito nya fa na don ibaro nunu ndesele ubutla ka laba mamu nulo de ti doni re kene ga ondo do ko ti ni ko nyere re foro ubutu jo ka sono mi godla o to nya fo non do bi singa na onde feetu arabu numna ka ngondo ni ga mesa ko on be tla kan no nyana go nya doni kan nya be jole karam go do be be abi nya sebalite
bi sera cogo mun na de abla gila ka be de sera kete ngone de na be wulanga Allah ma Allah ay wuli anga Allah ma na tu wulanga Allah ma anga si ka Allah ma ba ko loje u ba Allah ma wa Allah ma to ba Allah ma no fe fono ndi ngon ta yana bo kabne be shini ne kangar bedde ngo dine ko yani ki determina na ki ifanga da dine ka dine rek ko nyi ko do folo ko yi kana la haraba internet ko na ne yela na fa be haraba ko mi ne rek ramo balango fon ga be ko ne banya fe haraba e hono mu no fe haraba ne ko mbi ko be ni fa o fa paraw yi ko no yante benge benga yake ne tifane ne ka dine ko ne kuma ke benga ki yake to anga mo ko ya de ke dine ko kuma ira ti temene ne che nganne temena dugu grubu ga kan ko do dro mana bono ko fe ko mamunu ngo ko ala ko te nye mamunu ngo ko kira ko te nye mamunu ngo qur'ane ko te nye o ni qur'ane ta suran kononto haya mugane kononto ni qur'ane ta haya tanduru o kuma Allah subhanahu wa ta'ala be min foranga kira baye an yere be ga kisi ni nema ngo ongi jorende mi ni ngawo awu ga kisi ni nema mi ni ka se kira mai abaro aka ne kuma ne ga be hagili maga ka mana na ko be kada ibaro ni yisi ga kuma mathematics ga ngi be kira yire de ala yin direct o be ko ni ngo be ngata de Allah me ka mina fi so ali se mi kisi ni nema nyini ga se kira mani karamo ala ko u ka nye folima arabu yemi fa yemi mi da ko ala ko mamadu kabi dara sambi nani filibantiya o kote iye minge no fe o kote kabi dara fo ka se bidoni ma iye fenwo fenki ka nyina ma ya kono juguma na nya be ya ibina fenwo fenke yani gati san nyo be la jele yafa ndi dungali ne kono wangali yine kono dan fe hagele mamu no be no ni mara bi sega kufa jino ni meleka ni hada mana de bitigu be ga kunti dumin kadi dubbe mbodi ngo dumin kadi dubbe mbodi ango kana mo ngamba fo ci gorin doni dozo ngono fo bala doni dozo to mo bala do ra hono ni muguni gisebe ko ngokono ko bebe nyando idi sega kele ko kele min gama bi o dozo to ndi mande goni ma si tisega ma si kele kama ma shitna fo ki dundu ko ma fendo ko yo soro yoro bela okma wa hu ka tele ko digu ngo wa hu ka tele ko digu nga donso so mi ka tele wa hu ngo wa hu ka tele ngo nga donso de so mi ka tele ni wa hu abamadi nego afo ngone tigi deun chera mande ngone tigi deun chera malla wasaleun chera wasanyini bagaw chera maliyo bi son ku sigi kaye ko ni ko anga kuma fo akinye jela ne re bi soro to mina no lu kanga wele bi ko dugu kono sigi fe olu de kame ko fu ka dugu tu go na wo joro la ko sigi kababi farnya ka dugutigi dala mine dugutigi kuma na ko jondo ko alimami adamina na tale ngo adamina na tale dan fe munun dana chama fale na nyina fale ngo chama fale na nyina de mande fanga nangwa nga janga ke kili anga senda bemba o senda nona do na na fanyana olu na ntawde tiseka tani ngonyi tugosila ye ko be ke jama yini ni joro yini no ye o nga jabi flabolo de amabla ka ko fela kono de keneka ya benye bala alamame de bi bobi ka famo dalamne
alimami do bi boya bi ka ministre dalamne alimami de bi boya bi ki sigi ministre nyana ka ma fa dara ko ma ka keto ka shemzo ba kana tige ko ni ko ebe ga mefo o e nyeta de suno anga ala tala nasiro madura kanga fadi ngone kuma ka ndoronga ngi ishi kasobe ba alimami ateza ikafo kini kira idumni ga nyombe ngo alimami ateza ye wurudi mina kira bulowa afoko hada manga boko noni do ke rek nyaji tala do e itanga tade ibi tadira oh kramo ngama ngongra mo mena yoro do fina o komi ira ga kuma eba tombo kuna eba joro bawla ibita irin bawla o ngo halni welela ka tisigi masake blo kono kuma mena ibe mi ngono fo ko kameti kalande ngote ande karamo tabulo do akura de ngo karamo ko ni e kalande ngoni oluga kalande ngoroba ngi ya me o yere da few mali politiki to mo onu je nyo nu kokoro ma do nyo nu tege korosa nyo o tara je ga plan B ni plan A mi pratique kunu igomi ambalama ke kas ko nyen senda qur'ane ga nye qur'ane ne ni nye ala ne ni ongo bo ngonde senda qur'ane ga o ma jaw nyere ko o wa mo ga dane an ni kuno ngo manda unye aw nya fa nganto sifa kura onga mi ko ay ala ne ngo eske hakilima kanga bla nyogo na ko doy ala ne ni kadaka ni ala ne na imu ko binyana ni dimina ni yene ngini ngane bi bla mina mi ko ngo fle ni bi bla mina oh iko me ambal makena na misali mi ndi jega ka tafena ka be islam ya de o ni yene ni ya ni mbal make fono sigi ko nga bari ba do ne bi ngini ngale mi kara ne ba bo mbal make ni fo me ibi ngine ko ne ka foko ni ye boso ngini nga boso demisani shite mi yesam bi woro bi wolo flan soro ko abi jidala ko aba foko ne ma deliga jo fili jege do nyana ma borala jege do ma deliga ne ka dolenta foka se sanfe ka tla ka prokoto ka nyana ma ya ko ko nga karamo kuma misali be min ka de est ce que ale be mo do min ye turu che luga kenen ka kana do nye fara samina wata na ko fe a nyeforu ye intesa samina wata na ni de hagili mina mi do ko hagili wore de bo ni dai eta do nga fo hale sebenen bu kuta oto eba ni kitifika ni bese mbara e ka boka kilengi doni kene ka bide ni ka ya ni bulu krota nai karamo ay video la me ka nya de aw laji Musa Marani kama le minga jakmet be yala la kuma da ka ye haya do foka a je ko sadu pe ni ne do onga kani ni ngali mi fleni ne ko ni mi so mi soronde na ga ngo ese ngonde ma so mi na kunu ko do la kura akani video ni ya lame ne ba ngo ay so mi na kunu so ko do la kuma era ka kuma folo na kuma na do ko ne philosophie e ngone ma kala nde ne bi philosophie so de philosophie yeah bo sisa mega min famia soro malika mo bi fa fare kura do da minu me kemen tandur na nzago wi na fare kura do da surtout karamo mo be Bamako na la minu na anga duguba kono na nuna ay commencer aku ka video la ne anga somi do soro o bebe fe ka bolo do da bolo min ba yira ka fogonno an furadama an tuma dana ya ba soro ko na da an yira bolo tumbe bemba bolo kama ngo bemba ka fewde bu bolo so kono ka soro ka jala muguta kenema oh bebo do mali o kemene mo wande be oh okma fangele mo bina an nege kan kenu de oh donc ay na nga siga nga baro
bemba ta ba mbolo bi keme do ya biduru arabu tay ma mbolo keme do ya biduru o comme bemba ta ba mbolo keme do ya keme anga baro na aka taw ya ambe fraude kanke suno ni munu hono be suka ko ka ko be ke arabiya yere no hanti so du mayde o wati ba soro jama ko lutu lara fle bo o mo wonu ne ko nga yeli la de o lu bi faran ka de ajaja o bi ango ya o lu bi faran ka ba de bay nu ma faran an ka jigiya fu etu yetu abu hagle mo wonu ni ndono lu da o lu chira min kama e krama o lu ikana siga fu ro ti so mi ba iga mo ba iti tigora figi iga mo ba yu bolo biti tiga iga mo ba ora nyana ma ya kono figa jihadi su kramo golu mai hal ministru bisira ma mi jango ko to ba na fo ku fayra de ayira wele to mina amata to ora jime fama ko to kana arabu ka ku fayra de ayira wele la jihadul fi sabilillah katiba limasina bandi chef Amadou Kufa ebita jongora nyini bili ayre to mo fa ayra ma karamo no foli ko ni ko jugo ya nyom me Kufa ayra de dade ni Kufa mina ka jo barla do mina ka yi na ka yo foka be muma oni jamana sharia tebbe oni jamana sigika tebbe donc nan tay ngraga si ana ya fa yini ka be muma tanga ma Kufa ko ni jole barla ayre wole to mina ko non ba wole de la few karamo ko ne yo be jetemine ko kira yo o ne ko kibi fega nema wara nyini ondu nebe nema kelemina ala bolo sila ni go aka o di Mamadu ma o ye ala yani yere de e kanga fenwo fen nyina ye akoko ayo be da ma ka ni ye chesili o yini na e fono sigalembe ala yere de la ka bo e se ya de abina so o kuma ala ki mo go nyon de kuma be fa ka to ka hagili jinde ko ote mona ba ye suno ala yemi fo Mamadu ko nega ni ki bi dore yini dro kelembe ala bolo nat mo di Mamadu ma on ga yeli la o ye ala yani yere de o ni mo go bodo la o kono koro ye ayo Mamadu de na ala ya jororo la ka be ga fo yere ma ngo bi ko me munu hono babo ko ala nen na kon toro la ala ki nyoko na dan fendi ko parce que ango mi ma bamananga na wonne ni o ye ki mo go nyon sutura yoro do to ko fo o bien imanga mo yoro min to ko fo kene ka ko to ko fo o de nen ni ya on fe encore Nigeria ibita Nigeria bo fo Hausa de mo te kuni senyere dola o ibo fo lu lu ta do yere koro mi mbola o lu kan nen ni bi ko mi dangani de o lu ni Yoruba be Orio Dani Orio Burugu alaki taknya alaki halaki alaki ke ngoso ye alaki ke le alaki ke kamiye kata ko fe donc oluga nenu be fono ma fe ko mi dangali de o mi re ba fe mande e mano ta ga ala ma no e min toro adoko fono nga doni danye ka ala ye ka bla mo ya de fono ni o bo kono do kiba fo yana meta wora kono do no ti ngo fam ko sila on kara mo ne na kalande nyefole ni mi ngino ene ga kalande nyefole de ma fi ngo ya nyede o ene de ga kalande nyefole ni ene yin nga ko ne ba ye ko mi mo ko do ne ba fo ngo papa kara mo nge ma se ma ko ro krefe kana to ni nga sele ngo sono hala mun ye kalande ne on ba ye ko mo ne bo do e ga ta toro sikura saba sa sugura toro sikura sa sugura e ga kaba saba saba e ka ne ka so ni seri ga so e ga kaba saba sigi basigilika ama bo kilo wa hata e ga do toro shi ne ga mene bani ko kaba inga bampe abo basigili ne ga sigi abo toro shi ngona ga sigi basigilika no na e ba pese tu o kilo ne do gramo ma bwala o femi mbora toro shi na ni yo bo chugo do ko bo kun do ko tayoro do ka do nyefo yana o ne ba ye chugo na ne be do nyefo no et ma ye chugo na kunu hankara mo nyefo chugo fo ito la ne bo go nyefo chugo fo ito la fo mo go nyoko nga nyefo li ko ne mo yo fo mi na ko mo go nyoko nga nyefo li awo mi ye dani go fende kana yino ko no chugo chito gi kana yino ko no chugo simo fende no ye do suwazi dro janfa do na kelela awo ngono ye do suwazi do ka dro janfa do na kelela kara mo ko tega e ga do ko mbo ko hakela na ne wolu yere de o janfa kelela o ye
ye do ni be kene anya tu la ngo benye tu la wa do se ka so so ngo min fina e gata min fo ka politicien mondial ou Mali kono ko o manya ka plan B no ka plan A ko ami Malion wele ka fo ko am politicien be farala nyonga kunu minu ni muruta nyonga ma ganye murubla ka antega do nyamulo kuma Malion ay na onde lame aka na masil lame na onte ay na nasongo do yale ndo anga lo janga do kumbalana tu anga nasongo do soro ko fara nasongo ka olu ye nyonga cheka ta fara nyonga o plaade nu tiye Malien jama labo Mali te jama ni ro isa nu ye jama labo do do fanga reba ejo o kuma ja ame ko ina nunu ko bi ga do fa nun dara bo uga plan B moru te wa ngo moru do uga plan B muye donc ni jama malabo ami kaf tiaji do créer sali ngono ka yoro be saka ze ga ta quoi donc aba ta ira Mali do na saka ko no gouvernement de groupe do formé kana do ancera ambu do ka bi wati jaw bi flevie bi dongli da bi yele bi kule amu do nga bo Mali de to cera wo ke kule jala e mo dala ku na se ga jama yu no fe ngache halu tem mande she yu no fe senna ngo halu tem mande she yu no fe mais mi bala ko man kangar ma dal min kuye o ga fere belagele ga ye minawo minankari gouvernement kana doro me do arade minun tumbe u be kam mine ka tu jo ku nyininga a warbe boyro no ka boy ka do minanu nu kametu ko to ra chrétien ko to ra silame ko to ra o ye Mali dembe ka lempo de farale nyanga o bolono de do o tisi ka ta siga ka mana ko na ka montage ni aka tigere klungala mo dalanga te ko adona ya bora ya no ngache au temalo ya tesami ngo temalo ya tesami jamana me anta do fami anta folo abi kelelo jamana de no fe tu maria he an laba mina tiga ora tiga tudo wa o cheka dunde ngao te fanga no do nama ni yoro nama maison de génie la nama fe on sara ni chekelen tura kene ma kwa manta ya fa on de côté kono ma sara ka dlanga bla nona ka bla Mali de on sago yara chugo ya korola ko chewo chet mba kene ka ni ye che donne malla kona chekelen tura kene ma malla kwango kwa manta ya fa kametu kwa kalando manta ya fa de ni sewra kon tanyo se ba ni ko foko bankara anyo fo bena manta ya fa kadaka ambe jede do dot se ka tuuti u ka molo barianu ka montage la ku bi wulika jamana ke tlunga yoro ya mbolo ko o an fana an karamo gine kambe an karamo an anyema iti yele mai ka Mali tay loje wati jande de o ma ke bela jele yina o na fara ko suala nyo kono fana mugu dado Mali politique ra e wika suala min dora demisanu no fe timbambina dora lena na ko do nyesoro e mi mana bok ngo kono kan isigi bama ko nya haydara na mana ko milliard soro suala ngache worbat mi bama ko en amba doni certificat de ama suala ko woso mu da ama fengora yaka certificat ke bama ko be ba don Musa Traoré nga certificat onga suala na somido soro ka fo ni ya me certificat ni ye suala ko yere fonon tige ga bo an fe je kene ni ga certificat la ko to bi nyami ko so ale bi suala kai ale sena ga suala to ta doro ka wuli ki joto kera gadaw nu ya famu no sira wuli ja tige ga we sira bla ya tebe o fonon fule ni bi ko ja ki bi se ga to tige ra klo na fo fati sigi madi fo te sa fe imo lu fonon be grina no fe fem nu dilana nyana laji bura matile la ngora he malio ngwa yebu la ko ni wana yu tueno ubu to tlongela tanno de ngache ko fuku sero soro ngubu to tlongela tande ko fuku sero soro he Mali dewu go swala fono fleki isigi way kulu gubu politiki kenede swala baya haydra swala gra male sana swala gra lebu he swala ngakra lebu kemeni tanduna ya kolosa so la kana to idaka e Mali politique da suno ini dawla to ni mitunga ngasa ba ko ka boyla Mali ko to jela eta shido
e ga gere hamadu nga baba labana aka ka kunun ne ni kunun burugale betuli kwa ka tiere fina nyen kale hamadu nga baba ba tiere do sola kana sigo ngane ba do tiso ngara ba fembe ko enye to la e bi ga wele e bane men na e bi na do na fa so e ma wele e sola oh mi jibo ci gorba ngami jibo ci gorba olu ma ke ka ci eni buye ba ko ni ta kara mbulo ka ba ko yere ka bo fa nyimona ka tla ka ke den kulu nye ko ngo ka bom bokulu nyimona ka tla ka na ke mo kulu nye du kulu ni safe eni buye ba anga ci gorba nyima mode buye ba tafani bele mode buye ba o de loje bi o te fa flado o te koro flado o te masa flado o nyebe fe fena ko arabu ko kala lillahi kala rasul nganga ta na ga ta minasi nganga ta na ga ta minasi ku ka nga minon sara de o ku ka nga minon sara nu ma sara ku mine ku ka kono o ma shite sharia insafe malikono ni ya soso ki ka mine de ka dasa kono bana ayu mina ku ka kono nu ne taka gele na bi ka ta baga minu sigilema ay nu ne mina fula ku ka kono yemi karu ka sara abla sira nu nga da marfanya wa nu ne kuma marfati nu be fa kele ba kele ay nu ne mina ku ka kono bana ku kuma bi ko yasa donc na ma sira ta nyere de sira ta mo na mo ka jana la ni mina taw yera la ngaro ni ninde nyoy do me na do ka te ni mine ta masura la kara mo gara meso ngata bulo ko la ka saba denena kala modo kala mbales modo ngana mi gata kamo ne ma fo yoro de mbali de ba ki hala wati ne to ni mande ngata to ya ni mande ngata to wa do mina menen be ngata sala ko